ani kelen an ka jamana faba kɔnɔna la ɲɛnɛkɛso min bɛ yen ni a tɔgɔ dalen don an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Modibo Keita la Ala ma hinɛ a la n'an b'a wele ko Memorial Modibo Keita sigi dɔ kɛra yen sigi min bɛ tali kɛ walew la waleya minnu bɛna kɛ sababu ye ka yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛ a babu tun bɛ ka boli min kan yuruguyurugu kɛlɛcogoya Mali kɔnɔ ale ni jaabi minnu bɛ se ka sɔrɔ a la nin sigi kɛnɛ kan min ye sifilaka maa 50 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko ye minnu bɔra marabolo la i n'a fɔ Mopti Sikaso Kulikoro Kayi ka se Segu marabolo ma u nana fara u balimaw kan ani u sinjiw kan ka se ka da don waleya la hakilila jagabɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye yuruguyurugu ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ale ni ko yuruguyurugu ka kɛlɛ fɛɛrɛ ni hakilina ni taabolo minnu kan ka ta min bɛ kɛ sababu ye ɲɛta ka se ka lasabati jamana yɛrɛ kɔnɔna la ɛri 3 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko kɔnɔ daw nana don waleyaw la waleya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn minnu bɛ na ni yuruguyurugu ye ale ni hakilina ni laɲini minnu kan ka ta yuruguyurugu ka se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ a yirala k'a fɔ nin sigi in kɛnɛ kan Europe jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu n'a bɛ wele ko Union Européenne o ka nɔrabila min bɛ Mali kɔnɔ o de kun kɛlen bɛ ka ni jɛkulu ninnu dɛmɛ u ka baara ninnu na. Ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na. An lamɛnbaaw min ye Desanburu kalo tile 28 san 2021 an ka jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita ale an ka dolancilaw u ka jɛkuluba a ɲɛma ani dolancidenw yɛrɛ ka se an ka minisiri ma minisiri min ka baara bɛnlen bɛ dolanciw ka se farikolo ɲɛnɛgɛw ani sifinlakaw ka koɲɛw sabatili ma a y'u bisimila kuluba wulikajɔ min kɛra a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye hakililajigila min ye Cameroun faba ye Cameroun jamana kan janvier kalo a nata min ye farafina dolanci min bɛ labɛn a 37nan n'an b'a wele ko Coupe d'Afrique des Nations o kan ka bila sen kan ye nka min ye jamana yɛrɛ jɔnjɔn ye n'o ye drapeau ye ka ta ka di ni dolancilaw ma u ka se k'a minɛ ka u kɔda maaw kɔ la maa minnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka sebaya di Mali ma ni dolanci kɛnɛ kan jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita a ye o baaraw ninnu don ka drapeau ta k'a di denmisɛn ninnu ma ka tila k'a yirula k'a fɔ min ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ye malidenw b'u kɔ bi u b'u kɔ sini wa malidenw ka dɔrɔmɛ de farala ɲɔgɔn kan ka se ka u kulomagɛn walasa u ka taa ni ka sigi u ka se ka dolanci in kɛ hakilisigi ni basigi la o waleya ninnu ka se ka lasabati jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita a k'a b'a ɲini dolancilaw fɛ u ka u jija wa u k'u cɛsiri ka sababu kɛ jamana faso n'o y'an ka Maliba ye o fini de b'u kan na wa jamanadenw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'u lajɛ wa jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana b'u kɔ k'u dɛmɛ kunnafoni sɛbɛn y'a fɔ ko nin y'a san 30 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko ye min ye an ka jamana ɲɛmaw ye u ka wulikajɔ kɛ ka u sen don dolanci koɲɛw la ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ka sababu kɛ k'i b'a ye k'a fɔ taacogoya kura kɔni bɛ ka sɔrɔ an bɛ se ka jigiya yɛrɛ k'a fɔ min ye an ka minisiri ye n'o ye Musa Atahɛri ye ale fana ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin dolancilaw ma ale ni farikolo ɲɛnɛgɛ o kɛbaaw olu minnu b'an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ taa jamana yɛrɛ kumabɔ diɲɛ fan caman fɛ ni wulikajɔ ninnu a na kɛ sababu ye ɲinanta kɔni na an bɛ se ka jigiya k'a fɔ Mali bɛna i sen don kan min na a bɛna kɛ jɔyɔrɔba an bɛna sɔrɔ ka sababu kɛ min ye jamana ɲɛma ka se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ɲɛkun kilenna min bɛ olu bolo bi o de ye maa de bɛ yen ni i kan ka se ka taa faso nɔrabila kɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ u k'i dɛmɛ ni hakilina ni laɲini ni dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ye min bɛ se ka kɛ sababu ye i ka se ka faso kunnawolo min ye an ka Mali dolancilaw olu ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔ la a ko nin waleya ɲuman ye min kɛra jamanatigiw fɛ a ye olu nisɔndiya wa a y'u jigi sigi olu kɔni b'a jigiya k'a fɔ u ka wulikajɔ ni cɛsiri u na dɔ fara kan wa denmisɛnninw na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka faso kumabɔ Mali Fédération balontannaw ta a ɲɛma ka sanga ni maaw yɛrɛ ko ye dolancilaw bɛ fini min don yɛlɛma dɔ dora u kɔɲɔw la a ye dantigɛli kɛ an ye o kisaw la min bɔra o siraw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ moment dɔ la an kan ka jouer vers la finalement ani minnu kun kan ka jouer hakila olu fana kun kan ka jouer vers la donc nous même on a décidé ka jouer jaune na o jaune de nana ten mais bi an ye mun kɛ an ko maillot bɛɛ présenté le parce que maquette ninnu dilannen an b'o yɔrɔ fɔ an ka discours la ani Malamini o jatew minɛ ɲɔgɔn fɛ maillot jaune si la o bɛna kɛ maillot d'entraînement de ale ti bɔ fɛn kɔnɔ bilen mais ale bɛ comme ɲɛ mɛnna ale la de la kosɛbɛ an bɛna ale kɛ maillot d'entraînement ye ka innovation min don a la maillot vert o bɛ segin a nɔ la donc an hakili b'a la k'a fɔ ni Ala y'an dɛmɛ comme bamanan
bamanankan fɔlaw y'o fɔ a fɔ cogo ɲuman yɛrɛ la maaw bɛɛ ye jigi de an jigi bɛ jɔn kan an jigi bɛ ala de kan donc an b'a fɛ o tamasere a n'o jigiya vraiment o ka kɛ birifini ye ka biri an na ka taa coupe d'Afrique kɛnɛ kan ala k'an dɛmɛ ani kupu ka se ka na ni nisɔndiya ye jamana kan mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ parce que ne y'o fɔ aw ɲɛna n k'aw ka gɛrɛ kunnafoni ta yɔrɔ la aw ka mɔgɔw bɛ min fɔ an bɛ transition kɔnɔna na an ma foyi ɲini transition kɔnɔna na denmisɛnnin ninnu ye ni président m'o waleya hali o don an ni président sigira ka kuma denmisɛnnin ninnu ka fɛn fɛn n'i y'a jateminɛ an ye match damadɔ fɛn fɛn kɛ nin ye a kɛra match amicaux ye o a kɛra an ka match de qualif ye o ni gɛlɛya bɛ don a pankuruko la dɔrɔn jamana bɛ avion de di ko ka taa ni sɔru ye an b'a fɔ min ma vol spéciaux musakabaw de don affrètement musakabaw de don jamana y'i jɔ n'o ye pour que ka denmisɛnninw bila condition bɛɛ la en plus de ça les primes malgré que difficulté bɛ jamana kɔnɔ prime ko ma kɛ problème yɛrɛ sisan an bɛ k'o fɔ ministre yɛrɛ bɛ ka ne ɲininka yala u bɛ se ka taa prime sara don jumɛn fɛn fɛn ye labɛn kɔni ye n'o ye musakako sira ye n'o ye yɔrɔ ye entraînement bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na parce que an bɛna taa Arabie Saoudite Jeddah an bɛna taa Jeddah ka taa labɛn kɛ yen olu bɛɛ disposition talen don ka ban problème foyi t'olu la c'est pour vous dire tout ce qui concerne équipe ka management disposition talen don u bɛɛ lajɛlen na n'Ala y'an dɛmɛ inchallah u bɛ nɔgɔya a bɛ anw yɛrɛ hakili sigi a bɛ denmisɛnninw jaabi ni ala y'an dɛmɛ min bi da o kan n'an b'a fɔ ma 8e de finale o ye tango kelen ye o b'a sɔrɔ an bɔra dɔ in kɔnɔ ka ala deli ala k'o fana nɔgɔya an ye pour que match fɛn fɛn bɛ na o kɔfɛ an k'o bɛɛ minɛ n'o minɛlan kelen ye an ni aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ŋaniyaw de kɛ kelen ye n bi sogo de kan il faut que cette fois-ci an bɛɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ye an k'a dɔn an bɛ ka taa fasoko de la mɔgɔ ko tɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se k'o ko waleya vraiment o bɛ diya an ye kosɛbɛ. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. an balimaw min ye RPM maaw ye olu ye jɛkulu ye ka fanga to Ibrahim Boubacar Keita bolo ale yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛtɔn o jɛkulu do olu ye sigi dɔ nun don kunungo an ka jamana faaba kɔnɔ sigi in yɛrɛ a bɛ tali kɛ u ka sigi ta ko sabanan kan min ye ka RPM a jɛkulu tɔndenw a n'a bolofaraw k'u bɛɛ lajɛlen wele k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka hakili jagabɔ kɛ olu yɛrɛ ka baara yɛrɛ tacogoya la minnu kɛra n'o ma ɲɛ ale ni minnu kɛra n'o ɲɛna ka se ka o da jamana kɔnɔdenw tulo kan a waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ min ye Bakari Tereta ye ni ale ye RPM ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se Amadu Koyita ma fo ka se Musa Tɛmine ma ni ale tun ye wasabulon ɲɛmaa ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɛrɛ labanw kɔnɔna la wulikajɔ dɔ kɛra an fɛ ka ɲinini kɛ ka sanga n'u ka ni sigikafɔ in ye min bɔra a baaraw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ni ko RPM i ko Badenya ni ko RPM i ko Sidiya ni ko RPM i ko Faso de Kanu ni ko RPM teriya Parti socialiste yelen kura ni RPM jɛra hakilina caman na an ye socialiste ye n y'o de fɔ socialisme ye solidarité socialisme ye fraternité socialisme ye égalité socialisme ye justice sociale anw ni RPM jɛra o kan ni ye ne jɔlen nin kɛnɛ kan bi n bɛ kuma n ka parti tɔgɔ la ani EPM fana tɔgɔ la n'o président fana ye Boubacar Tereta ye mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni Amadu Koyita 2012 événement tɛmɛnen kɔ ne tun bɛ opposition de la opposition pure et dure kɛra jamana ɲɛtaa la n'aw ye di dun ɲɔgɔn fɛ ne jala nana aw b'a min ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye aw ye salle min fa bi fa ni salle fa bi i ko da kɔnɔ ɲi nin situation kɔnɔna na nin b'a yira k'aw ye hɔrɔnw de ye b'a yira k'aw jɛra tiɲɛ de kan nin b'a yira ko n'aw ka ɲɛmaaw n'o ye docteur Boubacar Tereta n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n kun t'a dɔn kosɛbɛ n'a kuma gɛrɛ ɲɔgɔn na nka coup d'état kɛlen en 2020 an y'an ka baara min kɛ parce que anw ye démocrates de ye anw ye républicains de ye docteur Tereta y'a fɔ a ka discours kɔnɔna na ko dɔw bɛ yen u b'a dɔn ne fanga kan ka sɔrɔ ni sira jɛlen ye ne fanga kan ka sɔrɔ ni kalata ye ne fanga kan ka sɔrɔ ni jamanadenw ka danaya ye olu tɛ fanga mara diɲɛ fɔ lahara dɔw b'o dɔn anw ye fanga ta ni jamanadenw ka danaya de jamanadenw de ye danaya da président Ibrahim Boubacar Keita kan 2018 k'a kuraya fanga bɛ mara gɛlɛya kɔnɔna na fili tɛ fanga ci tɛ fili tɛ min kɔnɔ ala kɛlɛ dɔrɔn de ka fanga fili tɛ min na mais an seko kɛra min ye an y'o kɛ IBK seko kɛra min ye a y'o kɛ RPM seko kɛra min ye a y'o kɛ jamana kan ka taa ɲɛ cogo min na o baaraw boloda la hali échangeur min jateminɛ Yirimajɔ IBK ka baara dɔn don min na o taara inauguré u ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ donc minnu ye jamanadenw ka tubabukan na misère u ka pauvreté u ka frustration u y'o instrumentalisé fo ka n'an bila coup d'état kɔnɔ le 18 août 2020 anw ye coup d'état condamné EPM an y'a condamné
jamana maa ma bien démocratie fait bien mais an y'o de fɔ faso de y'an jɛ Mali de y'an jɛ Mali kama an ko aucun sacrifice n'est et ne sera de trop pour le pays Mali kama président kɛlen k'a ka démission forcée kɛ an y'o de fɔ u y'a poussé de k'a kɛ mais a y'a kɛ Mali faso kanu kama an ko an bɛ transition dɛmɛ pour qu'an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na lahiduw taara hɔrɔn n'i ye lahidu ta i b'a timɛ baaraw kɛra hakilinaw taara concertation kɛra consultation kɛra fɔlɔ concertation nana kɛ charte dilanna k'a fɔ ko camancɛ fanga nin k'an b'a kɛ kalo 18 kɔnɔ an bɛnna o de kan an yɛrɛ damaw hɔrɔn n'i bɛnna min kan i b'a baara kɛ fo n'i dɛsɛra yɔrɔ min na maaw k'a fɔ an y'a ɲini k'a kɛ n'an dɛsɛra o de hɔrɔnya ye n'e m'o baara kɛ n'an tora ko kɔnɔna na n'an k'an bɛna kuma caman fɔ temps bɛ janya rectification nalen minnu tun ye bɛɛ data minnu ye fanga ɲini par la rue et dans la rue et au prix du sang il faut le dire olu nalen fanga la u ko layidu minnu taara k'a bɛ timɛ olu minnu tun ye transition lagosi yan'u ka na sabula anw kɛra républicain an kɛra démocrate ye dimi kɛra anw na mais an ye Mali bila ɲɛfɛ EPM kɔnɔna na an ye Mali bila pour que an bɛ se ka jamana nin bɔ gɛlɛya nin kɔnɔna na cogo min na parce que Mali y'an bɛɛ de ta ye ne nɔgɔya nana an bɛɛ ta n'o rectification nana ne fanga nana d'aw ma aya aw ye min lagosi kunu aw ma kan ka fɛn kɛ min ka jugu n'o ye aya an tora de kɔnɔna na an nana bila ko kɔnɔ k'o ye mun ye layidu minnu taara n'o ye transition tɛnɛ ka respecter layidu minnu taara n'o ye justice ka kɛ justice équitable ye a kana kɛ 2 poids 2 mesures n'o ye layidu minnu taara k'a fɔ ko ka IBK to yen ko k'an ka fanga to yen ko lakanabaliya tun bɛ yen ko k'an ka fanga to yen ko dun ka sɔrɔ tun tɛ sɔrɔ ko k'an ka fanga to yen ko denmisɛnninw ka baara tun tɛ kɛ ko k'an ka fanga to yen ko kalan tun tɛ kɛ n'an bɛ kuma kalo 15 après an t'o ɲini Ala fɛ nka lakanabaliya min bɛ yen bi o ka jugu n'anw ta ye dɛ sabula bi dugu de bɛ minɛ k'u assiégé embargo k'u kan kalo fo kalo an furumuso n'i ye nasɔngɔ d'u ma bi u bɛ jɔrɔ sogo kilo tari yɛrɛ sɔrɔ 100 la sukoro tari yɛrɛ sɔrɔ 120 na gɛlɛya fɔtɔ bɛ nana traité y'a kuma fɔ o tɛ fɔ dɛ ɲɛɲini tɛ k'o la dɛ mun bɛ kɛ u b'a dɔn Mali an ye patriote ye n'i ye sentiment patriotique wuli an bɛ ɲinɛ ko caman kɔ mun fɔra bi an ka problème mɔgɔ wɛrɛ don mun fɔra bi délai min fɔra transition dɔw de b'a fɛ ka imposer a kan mun fɔra bi anw yɛrɛ photo ne ni Tere ta photo o bilalen bɛ Facebook kan ko ambassade de France ko ye 23 millions d'an ma ko parce que an ye cadre créé k'a fɔ ko Mali ye layidu jamana ye Mali ye hɔrɔnya jamana de ye an ye layidu minnu ta an ye hɔrɔnya min ta an k'o respecter n'o de kɔrɔ ye k'a fɔ ko an ye 5e colonie ye ça c'est très grave pour notre public minnu y'o kɛ olu de b'a la bi ko assise nationale de la refondation nous on appelle ça les assises nationales de la prolongation de la transition on rentrera pas dans ça donc k'a fɔ RPM vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ne parti kɔnɔdenw bɛɛ fo délégué fɛn fɛn bɔra section na ka na délégué fɛn fɛn nana fédération tɔgɔ la a n'an ka élu fɛn fɛn bɛ yan n'u bɔra intérieur la ka na ni Bamako élu ani fɛn fɛn bɛ yan n'o ye bureau politique national ani bureau national des femmes ani bureau national des jeunes a représentant fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan a n'an ka militants ni sympathisants k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn section min fana n'o ye commune 5 section ye n'o de bɛ ni activité in accueilli sɔgɔmada in na a militant n'a militant a fɛn fɛn sen sera yan bi n b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka commune 5 jama bɛɛ fo donc bi kɛnɛ in n'i y'a ye an bɛ yan i y'a fɔ cogo min welewele de bilala parti bureausoba fɛ k'a ɲɛsin parti kɔnɔdenw ma k'a jira k'a fɔ ni parti ye san dama dɔ kɛ a ka kan ka to ka ɲɔgɔn ye ka hakili jakabaw kɛ k'a lajɛ an bɛ sira min kan est ce que sira in tilelen don ou bien sira in jɛngɛnen don ni min ka kan ka kɛ ni fili yɛrɛ yɔrɔ min ka se k'a lakile ni min ka kan ka kɛ yɔrɔ min fana ka baara dɔw sinsin ka se k'o sinsin je pense que comité central ye tɔnsigi de ye n'o ye ka congrès fila ni ɲɔgɔn cɛ ka wele bila militants ma an ka se ka sigi ka kuma parti ka ɲɛnamaya kan je pense que bi kɛnɛ in an b'o kɛnɛ de kan tile fila kɔnɔ aw bɛna sigi kɛ sigi mana bɔ sɛbɛnfura min bɛna bɔ aw bɛna kɛ cogo di ne bolo a bɛ ɲini parti fɛn fɛn bɛ na fédération fɛn fɛn bɛ na n'an ko fédération o ye région kɔnɔ cercle fɛn fɛn bɛ yen parce que cercle bɛɛ la an ka section bɛ yen donc o section bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an b'a fɔ o de ma ko fédération bɛɛ bɛ n'u hakilinaw di n'u y'u hakilinaw di je pense que o hakilinaw bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ hakilina minnu dira parti ka taabolo kura bɛna kɛ jumɛn mais o baaraw bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔ laɲini fɔlɔ ye min ye baara fɛn fɛn bɛna bɔ nin kɔnɔ a ka kɛ sariya kɔnɔ a filanan ye min ye n'a kɛra sariya kɔnɔ a baara minnu fana résolution minnu fana bɛna ta ka kɛ sababu ye min b'a to parti kɔnɔdenw u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka se ka bɛn kelen ma parce que ne bolo ni comité central bɛ ka kɛ waati min na a waati ka gɛlɛn waati nɔgɔman tɛ nka min b'a to bɛn ni bɛnbaliya bɛ kɛ se ka kɛ parti kɔnɔ o bɛna dépend décision de la donc ne bolo décision bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni farafarali ye an ka kan an yɔrɔ janya o décision na fɛn fɛn bɛ se ka bɛn sinsin ka kelenya sinsin jamana kɔnɔ ne bolo an ka laɲini ye o résolution ka se ka kuma olu de kan an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ
kono président ka discours la yɛrɛ ka fɔ waati min n'an b'a kɔnɔ baara dɔ ka kɛ jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a t'aw ka baara kɔnɔ bi nka k'aw t'aw yɛrɛ y'a kɔnɔ a t'aw yɛrɛ ye fɛnɛ mun ye prolongation ni ka dɔ fara fanga kan e hakilina y'o ye wa. ne ka kuma tɛ se ka fɔ ni parti ka ɲɔgɔn ye ma boloda fɔlɔ bari ne hakilina wɛrɛw bɛ ne na minnu ka kan ka traiter ni ɲɔgɔn ye senfɛ peut-être n'o waati sera ni hakilina minnu bɔra la o mana se kuma min parce que gɛlɛya in a bɛ i bɛ tɛgɛ ɲɛsin dɔw ma mais gɛlɛya dɔ b'an fana ni ɲɔgɔn cɛ parce que fanga in bin cogo ni gɛlɛya minnu yera jamana kɔnɔ je pense que bɛɛ nɔ dɔ b'a la donc il faut k'an k'o diagnostic de kɛ fɔlɔ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ jɔn nɔ ye jumɛn ye n'an bɛnna kelen ma kuma an bɛ se ka jɛ ka kumakan kelen fɔ mais pour le moment vraiment n bɛ n yɛrɛ minɛ fɔlɔ kuma dɔw la pour que n kana don maa gasi la n kana maa hakɛ ta ou bien n kana taa baga maa ma comme a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka fili nka ni n y'a ye fana k'a fɔ hakilina min bɛ na n'o don fana ni a waati sera n b'a fɔ. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An balimaw sigikafɔ a baaraw kɔni a bɛ sen kan min ye bi alamisa ye nɛgɛ kaɲa 16 waati a baaraw bɛ kuncɛ a wulikajɔ sen kan min ye maa caman ye olu tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye u fɛlɛta fɔ ale ni laɲini min bɛ u la ka ɲɛsin Mali kura yɛrɛ jɔli baaraw ma an ye wulikajɔw kɛ an ye maa caman sɔrɔ minnu ye u fɛlɛta fɔ sigikafɔ in yɛrɛ a kunba la min bɔra o waleyaw la an ka jango siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. I ka jamana kura jɔ k'i to walikan kan i tɛ se ka jamana kura jɔ ka sɔrɔ e ka sɔrɔ t'i bolo e tɛ se ka jamana kura jɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ ka taabolo e m'o don ba la donc ni assise nationale a bɛna to Mali bɛ se ka k'a yɛrɛ ta ye bon k'a fɔ k'i yɛrɛ ta ye e bɛ walikan kan e y'i yɛrɛ ta ye kumakan mun bɛ fɔ a b'o fɔ walikan na a bɛ jɔnya de la donc an bolo ni assise in kan ka to an ka bɔ jɔnya juru la ka bɔ kuma jɔnya juru la ka bɔ sɔrɔ jɔnya juru la ni assise in fɛnɛ a kuncɛli a kan ka kɛ sababu ye hali an ka bɔ CEDEAO la a kɔrɔ tɛ ko CEDEAO bɛna sanction ta dɛ mais min bɛ CEDEAO bolo taabolo min b'a bolo n'an ko k'an ka sɔrɔ ka k'an yɛrɛ ta ye n'a bɛ f'o ma ko nationalisation o ni CEDEAO ka tabiya tɛ taa donc an kan ka bɔ a kɔnɔ de walasa an ka tabiya k'an ka sanu k'an ta ye k'an ka nafolo k'an ta ye o tɛ se ka k'an ta ye k'an to CEDEAO kɔnɔ donc an bɛ bɔ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'an tilar'o la n'o bɛ bɛn CEDEAO ma an bɛ don a kɔnɔ wa nin kan ka kɛ sababu ye an bɛ bɔ francophonie fɛnɛ la k'an ka kanw don ba la an bɛ tɔkan yɛrɛ de bila kɛrɛfɛ sa a ka kɛ langue wɛrɛ min bɛ kalan ɲɛfɛ i tɛ se ka kɛ fɛn ye k'i to walikan kan i m'a ye fɛn bɛ tɔkan fɔ gɛlɛya b'a bɛɛ bolo i fa kan tɛ o mais n'a tun bɛ fɔ an yɛrɛ ka kan na baaraw bɛ ɲa n'a ma ɲa k'an yɛrɛ kalan dɔw kɛ walikan na an bɛ se k'a bɛɛ yɛlɛma bi donc an ka t'o sira fɛ an ka jamana ka taa ɲɛ donc o kɔni o de laɲini bɛ kɛ nin na minnu b'a la ko constitution révision o kɔni ye kumaw de ye u ka bɔ o hakilinaw la parce que révision tɛ ka kɛ bilen so binnen i b'a jɔ de o e tɛ ka so binnen k'e b'o mun donc an bɛ constitution kura de labɛn maliyɛn k'u yɛrɛ y'o kɔnɔ ni hakilina kuraw ye min parce que ni hakilina kura tɛ maliyɛn tɛ falen falen bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka kan de fɛ donc vraiment o de ye ne ka miirina ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka nin ko don ba la. An bɛ bɛɛ fɛ fɔlɔ an y'a fɔ cogo min na o don ni baara minnu kɛra kunu ni kunasini bon u bɛ ka olu de ɲɛfɔ bi bon an yɛrɛ bɛ min kɛlɛ la kosɛbɛ n'o ye an ka langue ye n'o de ko yɛrɛ point yɛrɛ ye bon hali sisan Abubakar Sidiki Fɔnba bɔra ka segin a kan n'o ye ka sariya la n'an ka kanw na bon mɔgɔ caman ye a kuma fɔ donc ni sariya kura fana kɛra sigifɛn ye a bɛ falen o fana kɔnɔ walima ni min fana kan ka kɛ kan kɔni bɛ nata o kuma de bɛ yen kan n'i ye bamanankan dɔrɔn ta a bɛ kɛ mankan ye quoi o de la u b'a fɔ ko tubabu ninnu bɛ siya wolomali ni fɛnw kɛ o bɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔ yan nɔ tubabu bɛnna u ka kan dɔw kan k'o ta walasa u ka hɛrɛw ka na u fɛ yen maa o ma se ka bɛn an ka kan kan n'i y'an ka kanko kuma fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ balawu ye mais an bɛ an ka kan bila ka tubabu ta kalan o kɛra diɲɛ bɛɛ ɲinɛ an mɔgɔ kalanniw bɛɛ tɛ ka tubabu kan de fɔ mun ka siyaw bila ils ne sont pas des français an ka mɔgɔ kalanni si tɛ qui est français a si tɛ mais u bɛɛ y'u ka kan bila donc an tɛ segin an yɛrɛ ma abada mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ k'an ka kan man ka tabiya de la nos langues font partie de nos cultures ça fait partie de nous-mêmes donc ni asidi banna jaabi minnu bɛna bɔ o kɔfɛ n'an ka langue taara o don n'o tɛ ni mɔgɔ y'u sigi ko mɔgɔkɔrɔba ninnu bɛna ko ɲɛnabɔ c'est fini hein mɔgɔkɔrɔba ninnu tilala ka ban ne ye kuma sɔrɔ kunu k'a sɔrɔ kuna sini wa n ye min fɔ réseau sanfɛ n y'o kuma kelen de fɔ yan mais ka temps sɔrɔ k'a développer cogo dɔ la scientifiquement o temps a di bɛɛ ma u ye 2 minutes de di mɔgɔw ma o de la kumaw teliya la n'o tɛ ninnu tɛna démonstration foyi wɛrɛ kɛ min ma kɛ walikanw na ka ban n'an b'a ta an ka ta n'an t'a ta an ka ta u ye souveraineté fɔ yan nɔ k'a bɛ daminɛ wari la n ko tiɲɛ tɛ souveraineté bɛ daminɛ adamaden ka kan de la n'o ye yɛrɛ ye o mana bɔ i ka wari n'i ka kan de ta o sɛbɛn i ka wari kan ça c'est clair kan min bɛ sini sariya la o de b'u ka wari kan y'a
min bɛ ka mɔgɔw fana sɔrɔ ko je suis peul je ne parle pas bamanan je suis o bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ kan de dɛ bon n'a nana bamanankan na an bɛ bɔ francophone na ne bolo tɛ francophone kɔrɔ de mɔgɔ minnu ka kan ye français n'aw nana aw ka kan na a bɛ bɔ francophone na coopération internationale fɛn bɛ Mali ni France a bɛɛ bɛ tigɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana dilan o de ka ɲi ne ko ne ye kalan kɛ français la ma kalan kɛ bamanankan na mais kalan kun ye mun ye n'i bɔra gɛlɛya min kalama i b'o ɲɛɲini k'o wuli tubabu bɛ taa ɲɛ ten o ce n'est pas sorcier o tubabu tɛ subaga ye o ala tɛ fɛn foyi dilan ka di tubabu ma u b'a ɲɛɲini de k'u ka gɛlɛya wuli Inde tun bɛ baara kɛ anglais la a y'a bila de an fana bɛ baara kɛ la français la n'an b'a bila an k'a bila n'an t'a bila an k'a to yen ne bɛ français mais ne tɛ dɛsɛ français la bilen fo ka dugukolo meleke n'u ko ko retard jamana minnu bɛ baara kɛ la n'u ka kan ye an n'olu jɔn avancé len don tellement que Mali mɛnna sɛgɛ la hali Mali t'a taa ɲɛ sira dɔ bilen an binnen don an hakili de kan bon an tɛ se ka wuli n'an ma wuli ka bɔ ni hakiliban dɔ tɛ farikolo la ko ninnu si tɛ ko ɲɛnabɔ ça ne règle rien ni transition ni assise banna jaabi min bɛna b'o kɔfɛ an b'o kalama ne ka kuma français la dɔwɛrɛ tɛ n ye kalan k'a la a tɛ bali ka bila j'ai dit ça à tout le monde n y'a fɔ bɛɛ ye an ka français kɛ langue vivante ye a kana kɛ officiel ye an k'a kɛ langue vivante ye o la n'a b'a fɔ WhatsApp kan a y'a fɔ k'aw bɛ bɛn n ko Rwanda bɛ journal kɛ français la mais Rwanda ka langue officielle fɔlɔ ye Kini Rwanda de a b'an bɔ France ka contrôle de kɔrɔ coopération Mali russe a tɛ san sɔrɔ k'an to France ka sira kan an ye colonie française de ye donc Mali bɛ i n'a fɔ France dɔ quoi an ye France dɔ de ye an ka mun bɛ se ka kɛ ka France dan ninnu bɛ ka fɛn fɛn fɔ ta insécurité tɛ yan mɔgɔ minnu kan ka sécuriser u t'u ka sariya la bon n'i tɛ sariya la i tɛ sécuriser n'i tɛ sariya la i t'i kalan sɔrɔ mɔgɔ minnu denw bɛ kalan kɛ kɔ kan o ye jɔn ye minnu bɛ Mali sariya la n'u bɛ tubabukan mɛn n'an bɛ yan jamana ko la an ka jamanadenw lakodɔn n'u ka kan ye bɛɛ tɔgɔ tɛ sɛbɛn Mali sariya la dɛ 20 millions bɛɛ tɔgɔ tɛ sɛbɛn aw ka kan de bɛ lakodɔn n'a ma lakodɔn an bɛ fu la c'est tout retard tɛ gɛn ka minɛ n bɛ na min f'i ye ni kuma diyara n da ne bɛ wagati ko maîtriser ka tɛmɛ hali Assimi kan je maîtrise le temps plus que Assimi olu bɛ ka wagati ko kuma min fɔ jamana kuturu wari bɛ falen tile saba 3 jours ka langue officielle falen c'est un travail de 2 ou 3 minutes k'a sɛbɛn dɔrɔn a banna an ma hakili de kan a sɛbɛnlen filɛ nin ye Mali kura sɛbɛnlen don bamanankan mais adamadenw de ma constitution sɛbɛn yan n'an nana an ka kan na an b'a sɛbɛn ni phonétique ye o la taalen ɲɛfɛ an bolo bɛ digi ngo sɛbɛnni na n'o ma kɛ an ka hɛrɛ k'an yɛrɛ kan walayi ninnu bɛ ka insécurité min ni mun fɔ yan nɔ mun nana ni insécurité ye an ka cause ɲɛfɔ kun jumɛn de nana n'a ye kun jumɛn de aw sen nin kɔnɔ yan nɔ bi refondation ko tɛ yan bon o kɔrɔ ye refondation ko ka kɔrɔ n'aw ka jan nali ye o de y'aw na kun ye kun jumɛn nana ni insécurité ye mɔgɔw ko kun ɲini k'o dɔn kɛ maliyɛn minnu bɛ ka faga min faga ye ko sɛ hali sini an t'an ka sariya la donc an tɛ jate diɲɛ kɔnɔ an tɛ jate Rwandaw ye ɲɔgɔn fagali dabila cogo di u bɛ ka problème de ɲɛfɔ ko ka proposition fɔ u bɛ problème ɲɛfɔ la n bɛ Mali mɔgɔ kalannen fanba limite dɔn u dan ye min ye n b'a dɔn bon ni an y'an sigi k'u bɛ Mali mara u ti Mali la taa yɔrɔ si wala ye Mali kan o kan bɛ yen fourage kan ka k'a kɔnɔ ka se fourage fila ko fourage parce que n'i y'a lajɛ caserne bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ daminɛ 1 hectare fo 5 hectares ou bien 2 hectares c'est à dire hakilina min ye prolongation na o tɛ hakilina fila ye o prolongation min filɛ nin ye n'o bɛ sen na diyagoya de don an bɛ wagati min na comme sisan parce que Mali bɛ yɔrɔ min na Mali bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ bon an dun t'a ɲini gɛlɛya wɛrɛ ka an sɔrɔ o gɛlɛya kelen kɔnɔ ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An balimaw min ye Mopti marabolo ye n'i y'a ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ Ala ka lajarabi a bolilen don Mopti marabolo fan caman kan ka sanga ni lakanabaliya ye min bɛ se ka kɛ sababu ye bɔdaɲuman ka se ka sɔrɔ o koɲɛw la sigikafɔ baaraw minnu bɛ sen kan n'a kun bɛ cɛ bi alamisa nɛgɛ kaɲa 16 waati jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta fɛ an b'a jigiya k'a fɔ Mali lakanako da bɛna don a la ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye wulikajɔ ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ Mopti yɛrɛ kɔnɔ bi an bɛ don min na nin waati in na Mopti kalanko bɛ cogo di wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen don a kalan ɲɛmaa tigilamaw fɛ ale ni a kalandenw kalanden somaw olu yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye Mopti ɲɛta ani Mopti yiriwa la kalanko nasira fɛ o kɛra sababu ye Mopti yɛrɛ akademi o ɲɛma ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni Mopti kalanko koɲaw ye seereya minnu sɔrɔla o la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw balimakɛ Dawuda Dunbiya don n'o ye akademi d'enseignement de Mopti ɲɛma n bɛ wagati min na ko bi i n'a fɔ jamana ɲɛmaw y'a a laɲini cogo min na ɲinan walanwuli a daminɛna n'o ye novembre kalo tile fɔlɔ ye Mopti mara la i n'a fɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ta o don na fɔ bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ekɔlisow la baaraw kɛra baaraw bɛ sen na ekɔli karamɔgɔw u ye wele jaabi denmisɛnninw fana n'o ye kalandenw ye u ye welew jaabi denmansaw fana y'u denw bila ka taa kalansow la mais o bɛɛ n'a ta ni kalanko ta k'a lajɛ Mopti marabolo in kɔnɔ
académie marabolo kono ni obe mopti cercle nani de kofo mopti cercle bala jene bala tinungum bala ani waru donc académie de mopti be baraka ni cercle ni de kono la donc o kono la kalanso munu be duguma so kal duguma kalanso la abita jo fo kalanso keme wolonfla ani bioro ani kalanso kononton donc ni o kalanso nun takalaje kalanso suguya ye sabajati se ka fo nani nambe a fo kalanso ma medersa ni nanzara kalan ani arabu kalan be kɛ o kalanso la kalanso minnu fana bɛ yen an b'a fɔ ma denmisɛnnin fitininw ka kalanso k'a daminɛ san 3 la ka taa se san 6 ma n'an b'a fɔ ma CDP olu fana bɛ yen école privée kɛnyɛrɛ o tigilamɔgɔw fana kalanso minnu b'o hukumu kɔnɔna la olu fana bɛ yen faso yɛrɛ ka kalanso olu fana olu bɛ yen donc n'i y'o bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa se 769 la komi an bɛ yɔrɔ min na bi mais n'i y'a lajɛ kalanko la gɛlɛya bɛ kalanko la Mopti mara kɔnɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye o y'a fanba ye gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen lakanabaliya kɛra sababu ye k'an ka kalanso caman datugu an bɛ filɛ wagati min na bi kalanso minnu bɛ yen baara tɛ kɛ minnu kɔnɔ denmisɛnninw tɛ kalan kɛ kalanso minnu kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fɔ kalanso 200 ani 70 ani kalanso 2 mais n'i y'a ta k'a lajɛ o kalanso ninnu fana na n bɔra ka kuma na denmisɛnnin fitininw bɛ kalan kɛ yɔrɔ minnu na o 12 b'a la n'i y'o 12 in ta k'a lajɛ 13 kɛnyɛrɛ ye kalanso dɔ ye o ye kelen ye a kɔnɔna la maintenant communautaire sigida mɔgɔw kɛlen don k'a laɲini denmisɛnninw bɛ se duguma kalan CDP bɛ se ka kalan sɔrɔ yɔrɔ min na o ye 5 ye faso yɛrɛ ta o ye 7 ye olu la denmisɛnnin fitinin ninnu k'a daminɛ san 3 la ka taa se san 6 la olu bɛ kalan kɛ yɔrɔ min na minnu datugunen don bi Mopti mara kɔnɔna o donc o bɛ taa se fɔ 14 hakɛ ma n'i y'o ta k'a lajɛ an bɛna école privée fana b'a la min fana baara tigɛ yɔrɔ min na mais o tɛ lakanabaliya sababu ye dɛ o ye a tigilamɔgɔw dɛsɛra ekɔliso kɔrɔ o de kama baara tɛ k'a la sisan ni ye duguma kalanso n'an b'a fɔ ma fondamental 1 ani 2 donc o kalanso hakɛ min bɛ yen bi Mopti académie mara kɔnɔ kalan tɛ kɛ yɔrɔ min na o bɛ taa se fɔ kalanso 56 ma donc ni o sigiyɔrɔma la denmisɛnnin fondamental 1 o ye kalanso 230 ani 3 ye fondamental 2 n'an b'a fɔ ma seconde cycle o ye seconde cycle 23 hakɛ donc nin kalanso ninnu na kalan tɛ ka se ka kɛ nin kalanso ninnu na ka da gɛlɛya caman kan mais a fanba ye lakanabaliya ye an filɛ wagati min na i ko bi non i ka kɔrɔfɔ in diyara n ye n'i ye kalanso ninnu ta faso kɛlen don k'i wasa don kalanso minnu na n'i y'olu ta k'a lajɛ kalan tɛ yɔrɔ min na n bɛ se ka fɔ denmisɛnnin caman fana bɔra yen ka taa fan wɛrɛ fɛ i n'a fɔ duguba kɔnɔna la minnu somɔgɔw bɛ u caman nana n'u ka denw ye u kana kalan continue mais denmisɛnnin fana caman tora u sigiyɔrɔ la minnu ma se ka kalan sɔrɔ donc o ye gɛlɛya ye donc a bɛ san dama dama bɔ o kɔnɔna la ni an b'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ seconde cycle la n'u minnu bɛ examen kɛ ka fɛɛrɛ kɛ minnu b'u ka sigida la ni a la sɔrɔli ma nɔgɔn ka sababu kɛ lakanabaliya ye ou ka sababu kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ani an dɛmɛbaga jɛkulu an bɛ jɛ ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na o denmisɛnninw bɛ se ka na yɔrɔ la u bɛ se ka examen kɛ u tɔw nɔfɛ a caman an bɛ baara ɲɛbila jukɔrɔmadon baaraw kɛ n'an b'a fɔ ma cours de soutien o cours de soutien ninnu b'u dɛmɛ kosɛbɛ walasa u ka se ka examen kɛ hakilisigi ani lafiya kɔnɔna donc a bɛ san damadɔ bɔ o baara in bɛ sen na ɲinan o baara kelen in o bɛna kɛ n bɛ se ka fɔ ɲinan fɛn kura an b'a fɛ ka fɛn kura de daminɛ Mopti Sevare ani Sevare Manja n'an b'a fɔ ma Fatuma yɔrɔ o kalanso a datuguna salon ala ni lakanabaliya sababu an y'a ɲini dekapu ani denmansaw walasa seconde cycle denmisɛnninw ka se ka na kalan kɛ Sevare kɔnɔ mais Sevare yɔrɔ jumɛn na u bɛna kalan kɛ kapo kuru kɔnɔ ka a sababu kɛ UNICEF ye dɛmɛ don an ma u ye tente d'an ma donc tente ninnu olu installelen don école karamɔgɔ minnu b'u kalan o école karamɔgɔ kelen de bɛ ka cours d'u ma kapo kuru kɔnɔna la tente ninnu kɔrɔ walasa u ka se ka u ka kalan ka se ka taa ɲɛfɛ u fana ka se ka examen kɛ ɲinan lafiya kɔnɔna ye komi u y'a kɛ salon cogo min na donc o baara ninnu bɛ sen na maintenant fɛn min ye kalanso datugulenw dayɛlɛnni a bɛ san caman bɔ an bɛ fɛɛrɛw tigɛ mais an fanga bɛ jumɛn de kan sigikafɔ comme bamananw b'a fɔ sigikafɔ ye damu ye donc sigikafɔ in bɛ kɛ cogo di an bɛ kɔrɔfɔ di denmansaw minnu b'u ka sigidaw la n'u ka kalanso datugunen don u ka an dɛmɛ cogo min na denmisɛnninw u bɛ se ka u ka kalan sɔrɔ ni o ye wajibi ye faso in ma donc o sigikafɔ ninnu kɔnɔna la dɔw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ san kelen dɔw bɛ se ka a bɛ mɛn kuma na parce que n'i y'a lajɛ a caman bɛ yen u bɛ siran dɔɔnin
mais adamadenw n'aw sigira ko mana gɛlɛya n'aw sigira k'o kuma a ka ca Ala fɛ fura dɔ bɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la san o san hali n'a kɛra ekɔliso kelen an bɛ se k'o dayɛlɛ san tɛmɛnenw na an ye ekɔliso caman dayɛlɛ mais salon ta kɔni kɛra an sera ka 3 dɔrɔn de sɔrɔ k'o dayɛlɛ min ye Yɔrɔ mara ye maintenant ɲinan ta in an kɛlen don ka ekɔliso 20 hakɛ ko jateminɛ ko la olu bɛ se ka dayɛlɛ sigikafɔw bɛ sen na baara caman kɛra maintenant kalan kɔni ma daminɛ fɔlɔ parce que ni kalan ma daminɛ an tɛ se ka fɔ a dayɛlɛna donc an fana bɛ ka karamɔgɔw ɲini minnu bɛ se ka dɔnniya la di nin denmisɛnninw ma hali n'a sɔrɔ karamɔgɔ jolenw tɛ n'o kɛra o fana bɛ se ka hakilisigi di ekɔli karamɔgɔw ma walasa u ka se ka segin ka taa o kalanso ninnu na san nataw la donc an bɛ ka baara kɛ o togo kɔnɔna la ni Ala sɔnna fɛn min ye janvier an bɛna jateminɛ kɛ parce que labɛn minnu bɛ sen na an b'a fɛ kalo kura n'o ye janvier san kalo fɔlɔ baara ninnu ka se ka daminɛ o kalanso kofɔlen ninnu na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnna de UNICEF ma se UNICEF fana y'an dɛmɛ ni musaka ye karamɔgɔ minnu bɛ yen minnu y'a ɲini u bɛ se ka an dɛmɛ mais karamɔgɔ jolenw tɛ n'an b'a fɔ ma volontaire walasa denmisɛnninw bɛ se ka dɔnniya fitinin sɔrɔ u ka cɛsiri n'u ka baara kɔnɔna la donc n'o o musaka fitinin bɛ d'u ma ka u dɛmɛ sara tɛ dɛ mais ni mɔgɔ ko k'a b'i dɛmɛ i fana se ye min ye i b'o ɲɛsin a ma an o kɔni o dɛmɛ bɛ o bɛ sen na ni Ala sɔnna ni baaraw daminɛna karamɔgɔ minnu bɛ yen mun y'a ɲini ko bɛ se ka an dɛmɛ ni karamɔgɔ jolenw tɛ an bɛ nin fana dɛmɛ ka a ɲɛsin u ma Ala ni UNICEF ka jukɔrɔma dɔɔni fana ye baara in kɔnɔ la ani partenaire caman fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walasa kalanso minnu dayɛlɛnnen datugulen don san nataw la an ka se ka caman dayɛlɛ ekɔli karamɔgɔw ka se ka segin dugudenw fana ka se k'u hakili to ekɔli karamɔgɔw la k'u minɛ komi dɔw n'i taara mɔgɔ fɛ ni danaya tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ gɛlɛya baara bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan pour que danaya ka segin danaya ka kurakuraya dugudenw ni ekɔli karamɔgɔw cɛ parce que a bɛɛ kun ye denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi baara ye donc n'o baara ninnu sera ka sabati an ka nin dugu fana bɛ baara la kibaruya minnu bɛ yen sisan o ye kibaruya dumanw ye hali bi an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase olu bɛɛ ma donc nin baara in fana kɔnɔna la an ka région ɲɛma a fana a sigilen tɛ fana bɛ ka an dɛmɛ walasa nin laɲini mun ye an bɛ ka laɲini minnu kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma a ka se ka sabati parce que baara wɛrɛ fana bɛ yen minnu fana bɛ lakana ko fɔ kalansow la o baara ninnu bɛɛ bɛ sen na a fana a cɛsirilen don k'an jukɔrɔma dɔɔnin walasa sini ma sinikɛnɛ ma a ka fɔ a Mopti mara a kalanso bɛɛ dayɛlɛnna n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka gouverneur ma n'o ye colonel major Abbas Dambele a ka cɛsiri la an nɔfɛ fɛn min don bɛɛ lajɛlen kungo don bi Ala ye ɲɛmaaya kalifa anw na mais an bɛɛ ye denmansaw ye an denmansaw kungo don an ekɔli karamɔgɔw kungo don an faamaw kungo don denmisɛnninw yɛrɛ fana kungo don n bɛ se k'a fɔ baara min don ni Ala sɔnna an tɛna salaya la dɔw de ye juru don anw na pour que an ka se yan bi donc o juru in f'an k'o juru sara an denw ye donc n'an m'o juru sara den ninnu u bɛna ɲininka sini ma sinikɛnɛ ma an ye mun de kɛ u ye gɛlɛya n'a ta bɛɛ an ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ denmisɛnninw ka hakɛ ye min ye n'o ye kalanko ye n'o y'an bɛɛ ka laɲini haminankoba ye o ka se ka sabati Mopti marabolo kɔnɔ la o de y'an hakilina ye o de y'an hami ye bi donc n ye examen ta min fɔ dɛmɛbagaw de bɛ musaka d'an ma donc examen in kɔnɔna la ani cours de soutien pour que o dɛmɛ ka se ka se denmisɛnninw ma o wagati ninnu kɔnɔna la donc hali n bɔra ka délocalisation Fatoma second cycle délocalisation min fɔ ka bɔ Fatoma pour que denmisɛnninw ka se ka cours ta Sevare Kabu kɔnɔna la an bɛ ka dɛmɛ ɲini an dɛmɛbaga jɛkulu fɛ kɛnyɛrɛ ye baɲumankɛw n'an b'a fɔ ma ONG donc caman ye kan bɔ o bɛ kɛ denmisɛnninw jukɔrɔma don cogo min na tagani ka segin bɛ se ka nɔgɔya u ma ka bɔ Fatoma ka na Sevare n'u bɛ se ka dumuni sɔrɔ n'u bɛ tilen u bɛ se ka dumuni sɔrɔ ka tileyɔrɔ fana sɔrɔ ka dun donc an kɔni ye welewele kan bila donc an bɛ ka jaabiw kɔrɔ a mana kɛ cogo o cogo nin fana bɛna kɛ sababu ye k'an ka welewele kan tɔ la taa ɲɛfɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin denmisɛnninw an denw de don olu de sini jamana in jɔbaaw ye comme bɔra k'a fɔ n ka kuma na juru min donna an na faso fɛ an fana k'an jija an ka juru in sara an denw ye mansa den ka juru min bɛ mansa la o ye kalan ni ladamu de donc an b'o sira de kan ni Ala ka jɛ ye. ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'anw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'anw mana ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka fɔ. An balimaw min ye Mali makobatigiw ye n'an b'u wele nanzarakan na ko opérateur économique olu ye sigi kɛ kunungo ka se ka ɲɛfɔli kɛ min yɛrɛ ye olu ka baaraw tacogoya ye
ka fanga to Ibrahim Boubacar Keita bolo ko olu ka nafolo dɔ bɛ yen n'o ye juru ye ko o tun bɛ jamanatigiw la. O wulikajɔ ninnu senfɛ u kɔni ye u da don u ka baaraw ta cogoyaw la ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye. Ale ni hakilina ni laɲini min bɛ olu yɛrɛ la ka sanga ni mara ta cogoya ani u ka baaraw yɛrɛ yiriwali ye. An ye min sɔrɔ o seereyaw la o filɛ nin. Ne tɔgɔ ye Bomboli Ɲari. N b'a f'i ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Bubu Sise ka gɛlɛya de. Munna n b'o f'i ye puisque dugu o dugu n'i ma côté commerce développé a dugu tɛ avancer. Alhamdulillah an commerçant kɔni an bɛ Philippe Sissoko fo bi an bɛ Philippe Sissoko fo bi an b'a barika. Même n'a sɔrɔ a bɛ problème kɔnɔ o y'a dan ma ko wɛrɛ ye. Hadamaden n'a ye ɲuman min kɛ don min o ɲuman ka fɔ. Alhamdulillah Philippe Sissoko kelen a nommé k'a kɛ ministre de la finance ye o y'a sɔrɔ an ka dette bɛ yen. Wallahi Philippe Sissoko o y'a sɔrɔ dette ninnu bɔra présidence la a bɔlen présidence la a taara assemblée la a taalen assemblée la a validé olu ko bon d'accord k'u bɛna sara mais k'u bɛ 40% tigɛ a la n'an jɛna n'o ye e tulo bɛ kuma la an bɛɛ ma jɛna yɛrɛ parce que o y'a sɔrɔ association dɔ bɛ yen ko Adiza olu ma jɛ ni 40% tigɛli mais an ka association AFMD Mali anw jɛna n'a ye mais présentement Adiza in yɛrɛ effacera ka bɔ yen a bɛɛ kɛra kulu kelen ye ka kɛ AFM ye opérateur bɛɛ bɛ fa la bi u bɛɛ bɛ ba la bi bon Philippe Sissoko nalen Philippe Sissoko ye dɔ sara alhamdulillah a b'a sarali la wagati min dette yɛrɛ tɔ tɛ bɛrɛ ye Philippe Sissoko relevera ka na ni Igor ye Igor nalen fana y'i ka sarali kan a tɔnin tɛ bɛrɛ ye Igor fana relevera Bubu nana Bubu nalen Bubu de nana chantage kana a don ta a bɔ ta tiɲɛ no nkalon no ka an ka wariko ka bisi basa an ye lettre ci a ma k'a yira la ka fɛɛrɛ kɛ a ka an ka wari sara sabula an ni banque de bɛ baara kɛ an bɛ yɔrɔ min na sa banque ka agent bɛ ka yɛlɛ an na banque est en train de saisir a bɛ ka dɔw ka du saisir dɔw yɛrɛ bolila dɔw sara a dusukasi bolo Mali bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ bilahi Bubu Sise ka gɛlɛya don Ala ye a lebu Ala y'a malo munna n b'o fi a y'i dogo ka dɔw ta sara o dɔw ta saralen an ye o mandat copie sɔrɔ o copie sɔrɔlen an ye audience ɲini a fɛ audience ɲininen a fɛ a yɛrɛ tun y'a essayer ka kuma caya Musa Tembeli de y'a wele k'a ka an lamɛn Musa Tembeli ye kangari gɛlɛn da ye a sɔrɔla ka an lamɛn an ko Bubu e bɛ ka mɔgɔw sa ni dɔ ye i bɛ ka dɔ ta sara ka dɔ to an n'u bɛɛ ye kelen an bɛɛ de ka juru bɛ État la an bɛɛ bɛ wari de ta banque fɛ ka baara kɛ ni État ye mɔgɔ ma wusa ni mɔgɔ ye a ko kayi kali k'ale ma mɔgɔ si ta sara an ko Bubu ye mɔgɔ ta sara k'a ma mɔgɔ ta sara i ye 11 milliards sara mɔgɔw ye a mandat copie filɛ an y'a 11 milliards copie bɔ k'a yira la i kun biri a maloya ko jugu ma se ka erreur yɛrɛ tɔ assise a ko n'an bɛnna min kan n'an y'a finaliser min kan an k'a fɔ Ben Barika o bɛ taa ci lase a ma i tulo bɛ kuma la donc an tor'o de la an ka dette bloquelen tora Bubu Sise bolo jusqu'à ce que a bɛ nkalon kan Ala nana gɛn f'a ye Mali yɛrɛ bila donc min bɛ ne fɛ dette ko la k'a f'i ye o de filɛ nin ye wa n b'o f'i ye Mali commerçant bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔrɔ Bubu Sise ka gɛlɛya don. Bon an ka lajɛlen an ye wari fili la waati caman ka CNT la nous on a été reçu par certains membres de la CNT aujourd'hui CNT mɔgɔ dɔw nana an lamɛn chambre de commerce la degun min b'an kan gɛlɛya min b'an kan k'a ɲini k'a ɲɛdɔn walasa u bɛ se ka kɛ an ka kumada ye CNT kɔnɔna la ka ministre finance wele k'an ka degun yira la degun bɛ Mali opérateur kan an bɛ problème min kɔnɔ an ka bi lajɛrɛ yɛrɛ bɛɛ o ye u nana an y'olu ɲɛf'u ɲɛna prévu bɛ aw bolo wa prévu caman b'an bolo bi opérateur bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'i ye Bubu se mɔ a la opérateur tɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana in kɔnɔ i b'a fɔ maa min sina kɛ de tun ye opérateur ye quand Bubu est venu avant que Bubu ka na madame Bori Philippe Sissoko olu de nana ka dette bɛɛ fara ɲɔgɔn kan elle a lancé un appel d'offres par rapport à travers les capteurs d'audit. Tu as gagné capteur d'audit na o de Gauthier de gagné kɔfɛ Gauthier nana kana detu ta ka baara kɛ n'u ye madame Bori Philippe Sissoko ye sarali kɛ n'a ye opérateur dɔw jɛra ni 40% ka tigɛ ka b'u ka wari la opérateur dɔw ma jɛn n'a ye o minnu ma jɛn n'a ye olu de ye Adiza ye tɔ minnu jɛra n'a ye o jugement taara kɛ commune 80 la avec le contentieux de l'État donc o fɛn kɛlen bɔ kuma min na wariw commencera ka sara fili ta banna la a ye don dɔw fɔ an ye k'an ka na k'a b'an ni Bubu k'a b'an bɛɛ lamɛn ani à l'époque Ampé qui était le tun ye ministre jagokɛlaw ka ministre ani fɛn minnu bayɛlɛmakɛlaw usine tigiw ka ministre o tun ye Ampé de a don Abdoulaye Idrissa Maïga ye Ampé wele ka Bubu wele ka anw yɛrɛ wele an sigi an n'a kumana Abdoulaye Idrissa Maïga y'a fɔ ko ale ma wari sara ale tɛ wari sara an y'a jira Abdoulaye Idrissa Maïga la Bubu ye maa dɔw ka wari sara o y'a yɛrɛ somɔgɔw ye ani chinois walima chinois ka fisa n'anw opérateur jamana kɔnɔ wa an ye malidenw de a ko tɛ tiɲɛ an y'a prévu bɔ ka kɛ tabali sanfɛ o yɔrɔ bɛɛ la Bubu ye Dakar ka bɔ n'a yɛrɛ Abdoulaye Idrissa Maïga ma sa
bɛɛ ma sa a teriw fila bɛɛ sigilen ɲɛna anw opérateur ka nkalon tigɛ dɛ mais Abdoulaye Idrissa Maïga a bɛ se ka taa nin a bɛna tiɲɛ fɔ dossier bɛɛ bɛ yen ko ni état mago b'a la a bɛ jamana mago b'a la waati min na ale bɛ dossier bɔ a bɛ na a bɛ disque dur de kan waati kɛra an taara bubu kama an y'a ka finance yɛrɛ ta en otage ko f'an k'a jigin finitigiw nana olu y'an gɛn an jiginna an tora tan ni ka segin na yanni kuruta ka kɛ IBK la waati kɛra ko finance jenina k'an ka dossier bɛɛ jenina mais kɔfɛ an y'a sɔrɔ dossier ma jeni sanu nalen an ye audience ɲini an ni sanu ɲɔgɔn ye a ni dɔ bila kuma la n'o bɛ f'o ma ko Joël an ni Joël ye ɲɔgɔn ye mais an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ an taara CNT la an ni CNT mɔgɔw fana ɲɔgɔn ye mun b'an fɛ an y'a ɲɛf'u ɲɛna bi fɔnba ninnu de fana nana lamɛn k'u bɛ k'an da ye CNT kɔnɔ walasa ka se k'an ka degun yira jamana bɛ degun min kɔnɔ opérateur mun bɛ se ka k'u ye k'u bɛ taa ka t'o ɲɛfɔ mais anw ka problème belebeleba ni b'u sen bɔ a la problème tɛ kɛ Mali opérateur kan. Aw ka dossier dɔw jenina senfɛ walima hakilina de tun don a bolo pour que aw ka wari kana se ka sara kun jumɛn na aw yɛrɛ bolo kun jumɛn. Bon n'i ko an ka kuma an tɛ se ka kuma n'ale hakilina mais anw ka jateminɛ mun yira na dɔrɔn a y'a fɔ ka se k'an gɛn ka bɔ a da la de k'a fɔ ko dossier jenina mais an y'a sɔrɔ dossier ma jeni parce que an taara Gauthier fɛ Gauthier ko dossier b'ale bolo disque dur la bon o yɛrɛ si tɛ problème ye grosse exécutoire kɔrɔ jumɛn ko jamana kiiriso et ils sont indépendants olu b'u yɛrɛ ye de faso ni mɔgɔ taara kiiri la jamana kiiriso la kiiri kɛla ka sɛbɛn bɔ ko jamana ka nin sara nin hakɛ a bɛ f'o ma ko grosse exécutoire homologué an y'a ta ne fitinɛ bɛ jamana kɔnɔ maa min kan ka kuma maaw minɛ n'a bɛ f'o ma ko médiateur à l'époque Baba Agib Aïdara de tun ye médiateur an taara Baba Agib Aïdara fɛ ka taa Grossi yira a la a ye bubu wele ko mais Grossi filɛ bubu i tɛ denmisɛnninw ka wari sara mun na a ko cɛkɔrɔba k'i sen bɔ a la o fana ma sa o b'a ka so o ka agents bɛ olu bɛɛ b'a kalama bon an bɛ taa fan jumɛn yɔrɔ ne faama kɔni ko kile kɔni i b'a ta ni Ala de yanni ka waati don cɛ. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na. An balimaw min ye Mopti marabolo kɔnɔna ye dɔgɔnɔw ka yɛrɛlakana jɛkulu Dana Ambasagu o ɲɛmaw ye kɔrɔfɔ dɔw ɲɛfɔ ka sanga ni lakana yɛrɛ tacogoya ye Bajangara marabolo kɔnɔna la hakililajigila kabini lakanabaliya a sabatira Mali dugukolo sanfɛ Bajangara marabolo maaw tiɲɛ yɛrɛ la dabu ye sunɔgɔtu ye u ka ciw u ka mɔniw u ka baganmaraw u bɛɛ lajɛlen gɛlɛyala ka sanga ni lakanabaliya ye o wulikajɔw kɔni bɛ ka kɛ jamanatigiw fɛ min bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka se ka Bajangarana marabolo a maaw u bɛɛ lajɛlen kisi Dana Ambasagu ɲɛmaw ye min fɔ ka sanga ni Bajangara lakana ye o filɛ nin ye. Bajangara bɛ cogoya min na alhamdulilayi rabbil alamina i y'a fɔ cogoya min na nin Bajangara alhamdulilayi an bɛ se ka fɔ hali bi Bajangara mago bɛ lakana de la hali bi Bajangara mago bɛ lakana de la i y'a fɔ cogoya min na waati dɔ la tellement que lakana tun tɛ yen degun tun bɛ yen fagali tun bɛ yen Bajangara population bɛɛ jeunesse an bɛɛ wulila an taara désobéissance civile la sɔngɔ attaque senfɛ an ko an taara désobéissance civile la fo ministre saba ministre de la défense de la réconciliation des affaires sociales wa n b'a dɔn olu de nana u nana an kumana u ye layiru ta ni Alaw ta Ala sɔnna a ma u ka président yɛrɛ tɔgɔ la Assimi Goïta tɔgɔ la u ka premier ministre tɔgɔ la ko ni Alaw ta Ala sɔnna a ma u bɛ caman bɔ an ka degun na ministre de la défense yɛrɛ u ka porte-parole ye min ye a ye min fɔ a ko an k'a kɔnɔ wale a bɛna min kɛ an ye min ye ale ka baara de y'o ye donc promesse caman taara baara ma kɛ o de kama a ko an k'a kɔnɔ an tun b'o a kɔnɔ de la en tout cas ale ye layiru min ta layiru caman kɔni a y'a kɛ parce que sɔrɔsi a nana ni garde ye garde kan a y'a promesse ta gardiw bɛ yen sɔrɔsi fana caman bɛ yen mais an bɛ min fɛ a ma ko ye parce que ka daminɛ goudronda la ka daminɛ Figo ka taa fɔ Timisa Timiri an bɛ fɛ ka ratissage bɛɛ ka kɛ mais sɔrɔsi ka ko ani Danaw ka ko tɛ kelen ye sɔrɔsi kɔnɔna na siya bɛɛ de b'a la fɛn bɛɛ de b'a la donc u bɛ loi min respecter nin anw t'o kɛ an bɛ min fɛ mɔgɔw fɔgɔ min yira a kɔnɔna na a bɛɛ ye rebelle a bɛɛ mais olu t'u ka kɛ u ka loi kɔnɔna na u kɔni bɛ ka baara kɛ mais i m'a ye hali kuna sini dugumɔgɔw nana mɔgɔ dɔ faga mɔgɔ fagara cɛkɔrɔba fagara bagan taara u ye magasin fana jeni u ye motow jeni o kɛra 5 km de Bajangara i y'a dɔn kabako don hali bi an mago bɛ lakana la lakana kɔni u kɔni u ye min kɛ nin u ye min fɔ u ye caman kɛ u ye vivre fana dɔ di Bajangara ma u ye ko caman kɛ assise fana u y'a kɛ ka fara kan donc mais o bɛɛ la an bɛ min fɛ a ma kɛ parce que an ye désobéissance civile kɛ Bajangara Douanza Bankasu Koro nin bɛɛ naani de kama an y'a kɛ ka daminɛ Sofara
Somadugu ka taa Timisa fo Lafiya la nin bɛɛ an ka donsow bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a kɛ olu de kama ka jɛnɛ ni ninnu bɛɛ mɔgɔ min fɛn o fɛn bɛ degun la an y'a kɛ o bɛɛ de kama donc u bɛɛ ka lakana o de kama désobéissance civile de kɛra mais u ye dɔ kɛ dɛ mais a ma boli kɛ mais i ye min fɔ sisan Pignère Bana commune kɔnɔ dugu 2 u wulila ne hakili la mercredi tɛmɛnen le 14 ou bien le 15 jadisiw nana ka fɔ u ka wuli ka bɔ dugu in na ye u ma foyi kɛ u bɛ harmonie na u bɛ jaga yɛrɛ bɔ ka sara mais u bɛɛ la ko comme u ka tɛmɛsira don u yɛrɛ ka yɔrɔ yɛrɛ don u ka dugu min bɛ yen fo 100 hirika u bɛɛ ka wuli ka bɔ dugu 2 dugu min u bɛ min wele ko Sango ani Dakuma dugu 2 Pignère Bana u bɛ min wele Gundaga o mara o bɛɛ wulila an ye vidéo kɛ i y'a ye u ka fɛn bɛɛ musow denw a ka minɛ fitinin ninnu u y'a bɛɛ cɛ ka na u bɛ séparer wali u bɛɛ bɛ kɛnɛma ɲɛgɛn fitinin dɔ jɛra u ma ACR ye tan u y'a d'a ma muso dɔw bɛ don tante kɔnɔ dɔw bɛ kɛnɛma cɛ kɔni bɛɛ bɛ kɛnɛma a minɛn bɛɛ bɛ kɛnɛma a adamadenya kɔni tɛ yen adamadenya lahala a tɛ yen donc vraiment degunba don Bayangara Douanza Bankas Koro degunba de bɛ yen ne t'a f'i ɲɛna Bankas mɔgɔ min minɛna hali bi a ma bila o Koro accord siɲɛ yɛrɛ fɛ mɔgɔ caman bɛ ka taa ye jaga bɛ sara ni e yɛrɛ c'est à dire e kɛra u jɔn ye o degunba de bɛ yen donc vraiment Bayangara kɔnɔna na degun yɛrɛ de bɛ yen sira nin sisan a ka fisa dɔɔnin mais hali bi sira bɛ yen mɔgɔ min ma deli ka taa i bɛ taa moto la i bɛ siran i bɛ taa mobili la i bɛ siran surasiw waati dɔ la u bɛ caya mais waati dɔ la u bɛ tunu mɔgɔ si tɛ yen n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ sufɛ tile fɛ contrôle bɛ yen n'a y'a sɔrɔ Asimi y'a fɔ cogoya min Sadio Gassama y'a fɔ cogoya min na ni vraiment sécurité bɛ yen la défense n'a y'a fɔ cogoya min na n'o kɛra alhamdulillah an bɛɛ bɛ lafiya Toroba y'a fɔ cogoya min na ni lakana nana ni labɛn nana arme an b'a di Toroba ye min fɔ o de don an b'o lahala de kɔnɔ bi wa n ye min f'i ɲɛna a bɛ ka nɔ bɔ parce que olu bɔlen ni sisan cɛ attaque min kɛra Dukomo cɛ dɔ taara binbɔ la u y'a faga sisan Dukomo kelen in na u nana attaque dɔ kɛ sisan u ye cɛkɔrɔba dɔ faga ka moto jeni kuna sini tile a bɛ biye tile 4 ye o de kɛra n'o tɛ attaque min bɛ ka kɛ sira la par ni sɔngɔ biya pont minnu bɛ ka sauter o bɛɛ kɔni jɔra tiɲɛ yɛrɛ nɔ kɔni yira mais i b'a dɔn adamaden kɛlɛ daminɛna a mɛnna an bɛ fɛ ka a ka ban cogoya min na yɔrɔnin kelen a ma nɔgɔ n'o tɛ nɔ kɔni yira a la n'i ye tiɲɛ yɛrɛ adamaden i bɛ fɛn o fɛn hali i jugu n'i t'a fɛ i bɛ tiɲɛ kɔni fɔ donc nɔ kɔni yira a la mais an bɛ min fɛ sa o ma kɛ mais nɔ kɔni yira a la ne yɛrɛ bɔra yen bi sɔgɔma in na parce que ne bɔra Bayangara kunu n nana bi u bɛ min fɔ ko commandant Mete ne y'o ta o activiste don an taara ɲɔgɔn fɛ an ye ɲininkali k'u la an y'a ye parce que u ye ne wele a mɛnna ma se ka na n nana bi sɔgɔma na an taara an y'u ɲininka ne ye u ye cogoya min na a ma ne ja kosɛbɛ ne ye dugutigi 2 bɛɛ ɲininka yala est ce que gouvernement ka dɛmɛ sera aw ma wa o ko gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔ olu ma ye maire préfet nana u lajɛ maire ka danga nana u lajɛ mais u yɛrɛ ka dɛmɛ yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɔ k'a fɔ balo ka fɛn wɛrɛ a ma s'u ma ACR u ye tante d'u ma tante tan u ye ɲɛgɛn piquelama nin u y'o kɛ dama u y'o kɛ musow ka comment on appelle ça non musow kusu ninnu ni kɔli ninnu u y'o di n'o tɛ foyi ma di tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement ka baara yɛrɛ ko vraiment olu ma ye fɔlɔ mais ko cɛ dɔ tɔgɔ ko Ablaye Mayiga u ka teri don depuis lawale u teri don ale de taara u ta ka nana yan ka yɔrɔ ɲini ka d'u ma a yɛrɛ ka so kɛrɛfɛ terrain vide dɔ bɛ yen a taara a terrain tigi ninnu ɲininka k'u sigi yɔrɔ la u ka minɛn bɛɛ bɛ kɛnɛma muso kelen bɛ si tante kɔnɔ muso dɔ bɛ si kɛnɛma denmisɛnnin dɔ bɛ si kɛnɛma cɛ kɔni bɛɛ de bɛ si kɛnɛma donc u ka gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ yɛrɛ ka ma si Ablaye Mayiga ka kuma fɔ la ONG caman de bɛ ka fɛ ka u dɛmɛ mais dɛmɛ ma kɛ fɔlɔ dɛ a ma kɛ fɔlɔ ne ye min ye a tiɲɛ yɛrɛ ni taara e yɛrɛ taara vraiment tiɲɛ yɛrɛ la cɛbakɔrɔw u bɛ sɛnɛ kɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'u balo u nana bolo u b'u sen sanfɛ u sigilen don u bɛ ka muso lajɛ muso b'u k'u lajɛ den b'u k'u lajɛ u kɔni bɛ yen u se tɛ foyi ye u ko k'u ye min ɲini gouvernement ka na k'u lakana ka se ka taa u ka dugu la n'o ma se ka kɛ u ka yɔrɔ dɔ ɲini gouvernement ka yɔrɔ dɔ ɲini mairie ka yɔrɔ dɔ ɲini yɔrɔ min u bɛ lafiya yɔrɔ min u bɛ sutura yɔrɔ min na u ko yɔrɔ dɔ ɲini u y'o de fɔ ne a dɔnnen don Bayangara yɛrɛ lamini kɔnɔ mɔgɔ jugu n'u ka tɛmɛ yɔrɔ sofara don n'u bɔra ba kɔfɛ u bɛ tɛmɛ sofara fɛ u bɛ na Timiniri fɛ u bɛ taa don dɔw bɛ taa Bankasi fɛ dɔw bɛ taa Timiniri fɛ u bɛ taa fo Pignère Bana Dugumo fa u bɛ taa tiɲɛni kɛ ka taa kelen filanan nin Pignère Bana a bɛ frontière kɛ ni Sévaré bagan feere yɔrɔ min na a dugu tɔgɔ Fatoma wada Fatoma yɔrɔ nin u bɛ bɔ Fatoma fɛ u bɛ na don Pignère Bana u bɛ taa tiɲɛni kɛ u bɛ na Banjugu u bɛ na tiɲɛni ka segin ka taa
donc fatoma yoro ni kone ube ulu ka daga yoro do watirendo donc nuna ubi chene ke butaka do fatoma seware ka o laminini o de bukan seke no boray ubuda borgo fana ni temena fatoma ibita douanza fanfeni borgo ube frontière douanza frontière li donc ubidu borgo ubi chene ke ni temena ibita petaka fanfe douanza ubi tieni ke ka do anfe kata tieni ke ni boray ibita koro mara fanfe bayangar ni douanza kelela bamba kasa ubi bo koro marala ubina tieni ke bune o koro mara ne ubi bomusui kana fo yawa fo duru kata fo bankas ubita tieni ke dobe bo bankas fanfe kayele o bayangara tayoro de ye na soro nu era tissage ke jalo konnana ka sivare frontière kata fo sofara no minana ya ni dugumi foni c'est no minana vraiment abebno ambe nunana dana masa ubi yoro ko sirabi yoro amba do ambu yoro do odona wiya fo tuka mine hali mo munun be adobe ufa ubado ubafara ubado mo munun déplacer kani munana uka taka boni ubu bado bufado usigi yongo korodu ubudo awu daga yoro ko abido utemesira ambado ni ame be fiku kele koni nuni doso nyonta halna soro flamunun te kelela munun de jetisila ulire bado ambe faranyonga ambe siran numbare ambe kele bam pepe ambe odini nota ambado ambe sirando ok donc okoro ko munun be ka fo flakele dogono kele ko no tebli dogono kele flakele tew problème yi amalgam yi mi parce que flodo ta fam dogono do ta fam hali burkina mi fleni nuye attaque ke ube video mi ke era bado ube kuma flakana ube kuma flakana hali dugumu unana uye flakande fo unana bayangara attaque min keni uye chemi fakani uko o jati uye toy wele o jati karsa uye malfakala dugumu unana uye flakande fo anga tele ata ube ka flakande fo ibado kon adama de na soro nubi flakande ron fo una mo ba fo e flade me dogono be soro ulu chela mu flakan fo bobo bu soro ulu chela mianga bu soro ulu chela moshi bu soro ulu chela mu flakan fo me a flani dogono ka kelete pew hanni mo ya mene etni keledo sha kelete mena min fo adama de hanni nana nefe ni neni ke nafa bala ou nafa miye minifla nafa bala de parce que uye fendo jo en fait uye pompe jo en fait uye mairie do jo en fait uye jeunesse so jo en fait uye nafa do de adama de galonte funye mais maintenant quel boloma sécurité boloma kalakanda boloma nafa foyi tala municipal yɛrɛ lakana yɛrɛ boloma nafa foyi de tala ama nafa yala parce que municipal yɛrɛ jɔlen dugu dɔ cira municipal jɔlen mɔgɔ dɔ fagara an yɛrɛ bɛ se ka fɔ municipal bɛ tɛmɛ o tɛmɛ fagali de bɛ kɛ nafa foyi ma yala anw fɛ kɔni an ma nafa foyi yɛrɛ n'i ye dugu mɔgɔ yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ municipal yɛrɛ de bɛ ka attaque kɛ parce que olu yɛrɛ de bɛ arme de ni preuve t'i bolo i b'a dɔn farafinna i b'a dɔn burusi kɔnɔna na hali n'u y'a ye ɲɛna n'a fɔra i ka preuve de i tɛ se ka di o n'o kɔni tɛ dɔ yɛrɛ b'a fɔ k'u y'a ye mais donc mɔgɔ bɛ se ka da la u tɛ se ka da la e yɛrɛ bɛ lakana kama ne ni municipal mɔgɔ ninnu kumana u ko olu ka baara tɛ ka marifa ci e tɛ marifa ci mɔgɔ jugu e tɛ marifa ci la e ka nafa jumɛn nafa foyi tɛ olu la maintenant e bɛ ka Wagner ko kuma min fɔ nin Wagner ni Mali partenaire min ka di est ne bɛ ɲininka o Mali ye Faransi ta de wa an ye Faransi ta de wa est anti indépendance la wa donc yɔrɔ min Mali yɔrɔ min ka di a tɛ se ka partenariat kɛ wa o tɛ baasi ye o mais an bɛ min nɔfɛ u taara Wagner de ta hali n'u y'a ta baasi t'a la mais an ka Mali ka Wagner fana b'a bolo u ka don ba la sa dana masaku min filɛ nin ye u ka anw former Burkina y'a kɛ cogoya min na nin u ka anw former ka don armée na u ka anw former ka kɛ fɛn bɛɛ ye o de problème foyi t'a la u ye anw bila e yɛrɛ ka Wagner i y'a bila ka mɔgɔ wɛrɛ ka Wagner ta o de problème ye o n'o tɛ k'a fɔ u ka taa partenaire ka Amérique ka taa kɛ Asie ka taa kɛ Suisse ka se kɛ Russie o tɛ foyi ye u ye yɔrɔ min ka di u ka taa partenariat kɛ o tɛ baasi ye o mais u kana anw de bila u kana anw kɛ u jugu ye ni Russie Wagner kɛ a partenaire ye u ka dana ambassade kɛ u partenaire ye o la an bɛ ɲɔgɔn dafa an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ɲɛ an b'o de ɲini n'o tɛ problème foyi tɛ yen. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An balimaw min ye Sevare marabolo ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi disanburu kalo 28 ka jɔyɔrɔ kɛra ye k'a kɛra sababu ye
maa caman bɛ yen minnu bɔra dugu fila la dɔgɔnɔw ka marabolo la ka na u kalifa don ni dugu kofɔlen na n'o ye Sevare marabolo ye. A wulikajɔ ni a laɲiniw a sɔrɔla min fɛ dɔwɛrɛ tɛ lakanabaliya min kɛlen bɛ sababu ye marabolo fila an bɛ se ka fɔ ten dugu fila, dugu fɔlɔ o tɔgɔ ye Sanko, dugu filanan o tɔgɔ ye Dankuma. Mamurutilenw taara fɔ yenkaw ye ko u bɛ waati dɔ d'u ma ni o waati sera u ka dugu bila. O kɛra sababu ye dugu in kɔnɔna la cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba ka denmisɛn ni maakɔrɔba u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka wulikajɔ bila sen kan ka bɔ u ka dugu ninnu na ka na u bisimila Sevare marabolo kɔnɔna la. O kɛra sababu ye mɔgɔw kɔni wulila yen ka taa gɛrɛ u la k'a ɲini k'a dɔn mun degun de bɛ u kan. An bɛ don min na i n'a fɔ bi laɲini jumɛn bɛ olu bolo ka ɲɛsin jamanatigiw ma. An ye ɲini dɔ kɛ a kisa kan min sɔrɔla o la an ka jɛ an k'o siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. U b'a fɔ Ablaye Mayiga ko sɔrɔsi don u teri don longue date a ye yɔrɔ ɲini ka d'u ma a y'u bisimila a ka so filɛ a y'u bisimila ci min ale de b'a di n'o tɛ yɔrɔ nin a fana ye yɔrɔ ɲini yɔrɔtigiw fɛ k'u jigiya a kɛra u jigi ye an b'ale fo kɔrɔbɔkɛ an b'a fo a sera sababu ye u na yan u bisimila ka ji d'u ma ka yɔrɔ d'u ma u bisimila État tɛ dɛ ale yɛrɛ teriya sababu sinjiya sababu a y'a ɲini k'a d'u ma donc an b'a fo donc comme u yɛrɛ bɛ yan an b'u tɔgɔ ɲininka u bɔra cogo di u nana cogo di degun mun b'i kan u b'a fɔ nin ye dugutigi président Ousmane Karambe ka bɔ dugu jumɛn mɔgɔ juguw nana ka aw gɛn ka na Sevare yan u y'aw gɛn cogoya min na nin ka na fo se yan sababu min ka aw se yan i bɛ se ka fɔ an ye wa? N bɛ se ka caman fɔ a ye. A ni ce. Ça bɛɛ kɛra ne ɲɛna ne wulila a siraw bɛɛ la n bɛ n balimaw bɛɛ fo asalaamaaleykum n b'aw yɛrɛ fo aw y'a fɔ cogo min an b'an ka jatigicɛ yɛrɛ fo n'o ye Mayiga ye sɔrɔsi de don an sera yen ale de sababuya la depuis an bɔra an ka dugu la an bɛ ɲɔgɔn dɔn bi ko tɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna depuis an gɛnna ka bɔ dugu la an y'ale wele ka fɔ a ye an balima minnu bɛ Bamakɔ u y'a wele ka fɔ a ye ale yɛrɛ y'an wele f'an k'an cɛsiri f'an ka na fɔlɔ a tun ko muso kelen ni cɛ fila ka na k'an n'olu ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ yɔrɔ ka ɲini k'anw tɔw bɛ sɔrɔ ka na mais o ma sɔrɔ a la parce que an bɔra degun de kɔnɔ an ye mobiliw ta an bɛɛ ye ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ taara an kunbɛn fo donda la ka na fo yan ka na an jigi yan ka yɔrɔ jira an na a ka du filɛ nin an bɛ ji ta yen an bɛ ɲɛgɛn fɔ yan an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ ale fɛ bi bon n'aw ko dɛmɛ foyi min sera ma o ye nin ye tanti ninnu o tan de jɔra yan tanti tan de jɔra yan ɲɛgɛnw jɔra mais an ma baara daminɛ ɲɛgɛn kɔni jɔra ka ban o ye birifini min di a ma o de min sɔrɔla est-ce que u ye balo d'a ma wa? balo ma di o ye ji d'a ma wa? ji ma di u ye fura d'a ma wa? fura bon dɔgɔtɔrɔw nana o ye furakɛli daminɛ dɔɔni u bɛ furakɛli daminɛ école dɔ a bɛ yan wa? école ma dilan foyi kɔni mana fɔlɔ an kɔni sɛbɛn kɔni bɛ ka kɛ o ka kɛ gouvernement yɛrɛ gouverneur yɛrɛ a ye mun de kɛ ko préfet yɛrɛ nana yan préfet nana a ye mun de a ye kuma caman fɔ mais fɛn ma diya ma a ye kuma de fɔ fɛn ma diya ma a ma fɛn ma ye mais tɛ e ɲɛ b'a la bon ko maire yɛrɛ ka représentant nana mais ne yɛrɛ kɔni m'a ye a fana ma foyi di a ma foyi maire ka représentant a ma dugukolo di a ma balo di a ma foyi di a ma foyi ye ala k'aw dɛmɛ an n'ale kana se bi ma an bɔra an ka dugu la yɛrɛ le 14 le 14 bien le 28 je crois que an ye su fila de si sira la a ye su fila de si sira la pour que aw ka se wɛrɛ sɔrɔ pour que an ka se yan an ye su fila de si sira la pour que ka yan sɔrɔ bon n'i y'a ɲininka ko an bɔra bɔ cogo min na i bɛ se k'o caman fana fɔ aw ye ça bɛɛ kɛra ne ɲɛna fɛn o fɛn kɛra anw ni terroristes o kɔni nana an sɔrɔ an ka dugu la anw sigi pendant des siècles an ye san caman de se yen u nana ka na sigi e ka terroristes ninnu e ko aw na olu bɛ sigi la an n'olu bɛ yen donc aw b'o dɔn an b'o dɔn an b'o faw dɔn mɔgɔ sugu jumɛn a ɲɛfɔ dɛ mɔgɔ sugu don fulaw don parce que fɛn dɔ bɛ fɔ quoi a b'an yɛrɛ kamana gan a b'an tɔɔrɔ fana an b'a mɛn mɔgɔw b'a fɔ ko terroristes ko siya bɛɛ b'a la mais an minnu bɛ terrain kan tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma a b'an kamana gan parce que an b'a dɔn réellement minnu b'a la minnu bɛ ko jukɔrɔ an b'o ka ɲɛmaaw dɔn ka na fo o kɔfɛla la an b'o bɛɛ dɔn an b'o somɔgɔw dɔn an b'o faw dɔn an b'o baw dɔn an b'o bɔduguw dɔn an b'o dɔn par pièce donc ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna fɔ ko siya wɛrɛ b'a la min tɛ fulaw ye a b'an kamana gan parce que an b'a dɔn fulaw minnu b'an kɔni fɛ effectivement o ye fulaw dɔrɔn ye minnu bɛ aw fɛ o ye fulaw dɔrɔn an ma siya wɛrɛ y'a la o ye fulaw ye an b'o tɔgɔw dɔn an b'o baw dɔn an b'o bɔduguw dɔn an b'o bɔfan dɔn an b'o sigiyɔrɔw dɔn donc sisan an bɔcogo sisan fana o y'an wele
tout dernièrement an ye wotoro fila de fa ɲɔ la jaka ka taa d'u ma o ko k'an ka na ni jaka ye. a ka jugu la a bɛ jaka de sara fana. an bɛ jaka an b'a bɔ an bɛ taa d'u ma. o bɛɛ la a wulila. an ye wotoro fila de fa jaka wotoro fila k'a fa ka taa d'u ma. o kɛra même pas 2 semaines o y'o ka ciden bila ka na an ka dugu la k'a bɛ taa dugutigi fɛ ani ne bɛnna sira la. wa ko ale tun ɲɛdilen don dugutigi fɛ mais comme a ye ne ye c'est pas la peine ka se dugutigi ma parce que ne ye dugutigi ka conseil ni fɛn o fɛn bɛ kɛ ne de bɛ bila ka taa la donc ko n'ale ye ne ye ko c'est pas la peine k'a fɔ k'a bɛ dugutigi yɛrɛ ɲini tugun ne k'a ma ko problème tɛ na an ka sigi o maa fila de nana an nana sigi a tɔ kelen nana jɔ ne k'a ma ko na sigi a ko ayi k'ale tɛ sigi marifa b'u fila bɛɛ bolo wa fana a bɛɛ y'an dɔnbaaw de fana an ka fulaw yɛrɛ an ka fulaw Welenkɛra denmisɛnw olu de nana Welenkɛra a ko ne k'o ka sigi a ko non kelen sigira kelen ko non ko a tɛ sigi ko non i sigi dɔrɔn a ko a tɛ sigi n ko bon baasi tɛ ne y'o ɲininka ko a nakun ko bon ko problème tɛ ko parce que fɛn fɛn tun kɛra ye ko tun b'an wele an bɛ sigi an b'a fɔ maintenant ko o nana o ci de la ko an ka na an ka sigi an ka kuma ko a nana o ci de la sama ko ne ka tɔɲɔgɔn ɲini an maa fila de bɛ deli ka taa ne ni min bɛ deli ka taa ne tɔgɔ Usumani Karambe o yɛrɛ tɔgɔ ye Usumani Karambe mɔgɔ ye mori ye o bɛ denmisɛnw de kalan an fila de bɛ deli ka taa o ka wele u jaabi ne ye dugutigi ka conseil maintenant ne taara Usumani Karambe fɛ ka taa ci fɔ a ye n ko terroriste nana dɛ ko an ka na ko ci dɔ b'o bolo k'a fɔ an ye n taara dugutigi fana fɛ ka taa fɔ dugutigi fana ye n donc o ka dugawu k'an ye an bɛ t'o jaabi parce que n'i bɛ taa mɔgɔ nɔfɛ siranya b'a la i kɔni bɛ taa i bɛ sigi ni fɛn bɛɛ ye voilà malifa bɛ bere tɛ hali an bolo i bɛ sigi ni fɛn bɛɛ ye bon an maa fila taara an taara o ka wele jaabi dakuma maa naani de nana nin kɔrɔkɛ o tɔgɔ ye Kɔla kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ yen o tɔgɔ ye Timor o yɛrɛ bɛ yan a kɔrɔkɛ wɛrɛ bɛ yen o tɔgɔ ye Kɔrɔka a n'o sigiɲɔgɔn o tɔgɔ ye Hamadi y'a ye olu maa naani de ye dakuma olu maa naani de ye dakuma représenté ye bon maa naani nana maa naani nalen an maa fila de fɔlɔla ka se don tɔ la u b'an wele n'o y'an wele dɔrɔn an tun bɛ taa sigi olugu kɔnɔ o sɔrɔ ka na mais a dɔw o y'an wele anw de taara ka taa o sɔrɔ yen an nana sɔrɔ kɛ bɛ ka yɔrɔ bɛɛ kori wa an nana jigi an y'o fɔ o ko dakumakanw nin ko n ko dakumakanw mana fɔlɔ olu yɛrɛ kɔrɔtɔ la ne de ye moto ta ka wuli ka taa dakumakanw kunbɛn sira la ni ka nin kɔrɔkɛ o de y'o bɛɛ la kɔrɔbalen k'o ta moto la k'a sigi ka na o dakumakanw kun bɛ na a fana kɔrɔtɔ kana terroriste ka yɔrɔ la kana terroriste ka yɔrɔ la ala y'a kɛ dakumakanw nana dakumakanw n'ale n ko an ka mɔgɔw nana an bɛɛ nana o ko sankukanw bɛ min an maa fila y'an yɛrɛ jira ko anw de ye sankukan ye o ko dakumakanw maa naani fana y'o yɛrɛ jira k'olu de ye dakumakanw ye o kɛlen o ka ɲɛma a ko bɔn sisan ko kumajan tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko depuis o nana sigi yan ko an ka tɔɔrɔ ma se olugu ma an ka degun ma se olugu ma mais olugu y'an wele bi k'o bɛna o ka ci de fɔ an ye a ko a tɔ kelen ma ko tɔ kelen ka ci las'a ma a tɔ kelen ko a ma ko cijan tɛ ko y'an wele min kama bi ko cijan tɛ ko an ka taa fɔ an ka duguw la ko an ka wuli sisan ka yɔrɔ bila ka taa sisan ka taa sini sɔgɔma la ko ni sini sɔgɔma ye maa o maa sɔrɔ dugu la ye ko su don an ka wuli ka bɔ yen ko an y'a mɛn wa tɔw bɛɛ y'a jaabi ko Alahu akibar an ko an y'a mɛn an ye ci mɛn mais ne tɔ kelen o Usumani ko depuis aw nana yan an ka tɔɔrɔ ma se aw ma an ka bɔnɛ ma se aw ma aw de y'an wele bi ko an ka wuli ka bɔ yen mais aw ye mun de mɛn bi ko an ye fɛn min k'a la ou bien aw ye min mɛn ko an ye fɛn min kɛ a y'a fɔ an ye n'o bɛ se k'an wuli ka bɔ dugu la ko an ma foyi kɛ ko an ka wuli ka bɔ yen dɔrɔn an ka wuli ka bɔ yen n tɔɲɔgɔn y'a ɲini k'a bɛ kuma sama n'o ye n ko non kana kuma sama n'o ye bere t'e bolo ninnu ye morifatigi ye ni kuma sama n'o ye fɛn o fɛn y'i sɔrɔ e de y'o ɲini ne k'a ma ko kuma sama tɛ n ko dakumakan a ye taa ci fɔ dakumakan makɔrɔbaw ye parce que aw ye ciden an fana bɛ taa sango an bɛ taa ci fɔ sango makɔrɔbaw ye o kɔnɔna na ne ka moto défaut de b'a la saniya disi de bɛ ne bolo ne wula défaut bɛ moto la a tɛ boli kosɛbɛ an bɔra dɔrɔn an y'a ye o ye moto ta aw ka dugu fila in de tɔgɔ ye dugu kelen tɔgɔ ye sango dugu kelen tɔgɔ ye dakuma ne ye sangokan ye nin filɛ nin ye n kɔfɛ nin ye dakumakan ye Piɲaribana commune kɔnɔ Baɲaŋara cercle kɔnɔ awɔ o kɛlen ne ye moto ta n bɔra dɔrɔn olu fana tugura an kɔ ne ye mankan min kɔfɛ mankan bɛ ka bɔ ne ye n kɔ filɛ dɔrɔn n y'a ye moto caman bɛ ka na n kɔ ne ye n dɛn dɔrɔn u nana tɛmɛ ka tɛmɛ terroriste o tɛmɛna moto min tɛmɛna fana i b'a fɔ a bɛ moto 15 ou bien 17 bɔ bon ne jɔlen don ya tɔw fana nana jɔ ne kɔfɛ ya c'est olu fana t'a fɛ ka taa ka ne to kɔfɛ bon ne fana ye moto ta ne bilala o cɛmancɛ la sa dɔw bɛ ɲɛfɛ dɔw bɛ an kɔfɛ an bɛ ka taa fo ka surunya an ka dugu la an surunyana an ka dugu la dɔrɔn ne jɔra n jɔra k'o ka tɛmɛ olu fana jɔra ka ɲɛma yɛrɛ o jɔra o ko bon ko ne ka téléphone numéro di o ma ne ko non
ko ne ka numéro n'aw ye wele la aw tɛ sɔrɔ parce que ne bɛ yɔrɔ min na réseau man ca n tɔ kelen n'o ye Usmane ye n ko o ka numéro di ma n'o ye numéro di ma n'o ye weleli kɛ dɔrɔn o b'o sɔrɔ bon ko Usmane ka numéro tɛ Usmane ye numéro di o y'a sɛbɛn ko ne yɛrɛ ko Usmane k'a minɛ ka filɛ ni sɛbɛn cogo ɲɛna Usmane y'a minɛ ko wa k'a ɲɛna ko an ka taa an taara olu nana se dugu la o ma kuma mɔgɔ si fɛ dɛ o taara dugu la o sera dɔrɔn o moto jɔ dɔrɔn o nana dugu kori yanni anw yɛrɛ ka se wa an fana sera an ye direct ko fo dugutigi fɛ ka taa ci fɔ dugutigi ye ne ko a ma sisan an ka baganw an ka mɔgɔw a bɛɛ carilen don kungo kɔnɔ parce que an ye kungo kɔnɔ mɔgɔw ye an ye tu kɔnɔ mɔgɔw ye an ye baarakɛlaw ye tu kɔnɔ donc ni dugu jɛra dɔrɔn bɛɛ bɛ t'i mako la donc n ko sisan dugutigi i ka maa ɲini an maa fila ka fara i kan maa fila wɛrɛ ɲini an ka taa kuma mɔgɔ fɛ o ka waatinin di ma hali n'a kɛra tile 3 ye pour que an ka se k'an ka baganw ni an ka minɛnw récupérer ka dugu bila bon an dara ɲɔgɔn kan an maa 5 an k'an bɛ taa kuma n'o ye an natɔ la o y'an ye dɔrɔn u nana ka na an kunbɛn terroriste o nana ka na an kunbɛn o ko anw bɛ taa ne ko anw bɛ taa aw de fɛ a ko an kana se o fɛ dɛ ko n'an sera o fɛ ko bɔnɛ bɛ yen ko n'an sera o ma dɔrɔn bɔnɛ bɛ yen ne ko cɛman ko i hakili sigi ban mɔgɔnifin hali n'a bɛ tiɲɛ an ka kuma fɔlɔ hali n'a bɛ ɲɔgɔn faga an ka kuma a ko kuma tɛ yen ko an ka taa ka bɔ dugu la dɔrɔn n ko i hakili sigi ban a ko o tuma k'an mako bɛ mun de la ne ko a ma ko bɔn a ko k'an ka dugu bila an ma ban dugu bilali ma a ko aw tɛna maga an bolo fɛn in na a ko an ka dugu bila yɔrɔnin kelen o kuma in ne ma da o kuma la mais n'o ye tiɲɛ ye an b'a fɛ a ka waati d'a ma hali ni tile 3 de don an b'an ka minɛn cɛ an bɛ dugu bila o ye a ko bon ko an ka dugu bila ko ni mɔgɔ bolafɛn bɛ yen k'a tigi bɛ se ka segin ka na bolafɛn nɔfɛ ko olu tɛna se maa si ma ne ko problème tɛ an kɔni y'an ka minɛn cɛ an ye dugu la an bɔra o don dugusɛjɛ o ko an bɛ se ka na an ka minɛn cɛ an nana an ka minɛnw cɛ don sabanan an taara ka taa ko an bɛ taa minɛnw ta o nana ko wa ko ni seli fana ye maa o maa sɔrɔ yan k'a tigi ye su ye ko ni bi bɔra la ko mɔgɔ si kana se an yɛrɛ y'a lajɛ sisan n'an k'an bɛ sigi dafɛ dugu in na ye a problème bɛ n'an sɔrɔ parce que an b'a dɔn u b'a fɛ k'an kɛlɛ o y'an kɛlɛ kɔni mais nin de ma bɔ a la mais n'an k'an bɛ to yen an b'a dɔn nin bɔ bɛ na kɛ a la an fana y'an ka minɛn cɛ Mayiga y'an wele an ka mɔgɔw y'a wele ka fɔ a ye kɔnɔna na ale fana taara an kunbɛn fo sirada la k'an fɛngɛ ka na an filɛ nin y'o sigi de la bi aw kɔni aw ka minɛnw bɛɛ filɛ nin ye diɲɛ mɔgɔw ɲɛ b'a la bɛɛ ka seereya kan n bɛ appel bila maliyɛnw ma maa ma i bɛ se k'an balima ninnu dɛmɛ ni balo ye commandant Mete n bɛ appel bila o ma maa ma bi n ka page sanfɛ n bɛ appel bila o ma lilahi fi sabililahi wa rasuli maa ma ye ninnu dɛmɛ ala t'i fɔ ɲɔgɔn kɔ y'a baraji la n'i bɛ hiji yɔrɔ ɲini walahi hiji kɛ yɔrɔ filɛ nin ye yan n'i bɛ fɛ ka taa Safani Maruwa a yɔrɔ filɛ nin ye yan nɔ walahi i bɛ baraji fɛn fɛn sɔrɔ hiji la i bɛ fɛn sɔrɔ nin na mun ka ca ni hiji ye walahi Allah an balimaw de don Mali diɲɛ bɛɛ an bɛ gɛrɛ hali bi k'a yira aw la aw ko bon tantiw kɔni bɛ yan nɔ aw bɛɛ de bɛ si tanti nin kɔrɔ wa ou bien cogo di n b'a fɛ i ka explication fana di aw la an bɛɛ tɛ si tanti kɔnɔ parce que tanti ma labɔli kɛ donc an ye muso ni denw de bila olu bɛ si tantiw kɔnɔ an minnu ye cɛ ye an kɔni bɛ kɛnɛma fɔlɔ an ma don yɔrɔ sɔrɔ aw ma don yɔrɔ sɔrɔ aw bɛ si kɛnɛma cɛ bɛɛ bɛ si kɛnɛma minɛn bɛ kɛnɛma a y'a fɔ cogo min na an nana ci dugu yɛrɛ la ko min ye tomori kɛ ni y'a fɔ cogo min na tan bon an ye tile filanin kɛ ye parce que an tɛ se ka tagama parce que den bɛ yen dugu n'a dugu wulila doni kelen mɔgɔ bɛ se ka taa yɔrɔ jan wa bon an sira yen Kulubali i ka teli